Centrafrique kalo caman kaso ana kuma ɲɔgɔnya kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ ani jɛkulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ u ka finitigi mɔgɔ minnu tun minɛlen don 19 na bila la u sera bangi kunu araba tu minɛna jɛkulu maramafɛntigiw fɛ kabiri février kalo tile 14 Vakaga o mara la. Kenya ACR jɛkulu ko mɔgɔ 400 ka se mɔgɔ 500 ma de bɛ se Dadaab tile o tile ni y'a san 5 ye k'a maa fanba bɛ boli ka bɔ Somali jamana kan ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni nɔ ka fara waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kan. Niger cakɛda min sigilen don senatamalaw ka koɲɛ kunna Asamaka ko taamaden caman de balannen don Algérie cɛncɛnfuga ka Sahara kɔnɔna la. Éthiopie tarakile kɛlen don ka kɔlɔlɔ bi Kura Kalisha o mara kan ko bigan caman de bɛ ka faga a sen fɛ ni kunnafoni ninnu dira mara ɲɛmɔgɔ Gilo Wili ale fɛ. Afrique du Sud u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye laseli kɛ ko gɛlɛyaba de binnen don u ka jamana kan kabiri février kalo waati ka sabu kɛ kurantigɛ banbali ye.